بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Kenyare. Est-ce que tu es là? Et tu tiens, eh bien, ouais, Ken. Mère. Et quelqu'un est consommé? Jamala Michukudi? Ah, bah, c'est le nom. Eh, Jamala Basigando. Écoutez, est-ce qu'il y a un Jamala Galangono? Un joli. Jamala Basigando? À la coque. Non, Koni, Ali qui était à la coque. Et la Michukudi? Ça va, Dieu merci. Dieu merci. What Michukudi? Wati ya kausa. Wati fana kausa. No, eta koni kanyibide. Jamala Basigando, Wati kausa era kausa. No, ne famana ko mele. Non, kone famana da. An ko da kala. E chenyare. Bamano ko ni sisi ko kana sika ko tabakoro. Olchen. Sisi te bonita smati. La gor. Sisi te bonita smati. Ayu. Ko ni tabla taka. Ko na ma kalandro abijeni. Ka tabla taka. Ko na ma kala abijeni. Ogoro. Ni tasma bla tasma ga. Na ma nyanga ko ni. Abisa. Abible. Kable. Kable tasma nyanga bla tasma nyanga lenga. Ote funtani daye. Ko mamu mo be ji kalana. Abi gabu segere. Ogoro. Ji kalam bi ta gabu de lawo. Ni mo be ji kalam bi ta gabu la. Ko men ni mo be ji marala ita ke nyinti la de. Ebe be ji mara nyinti kono to wodi. Ayo wala. Sega yawo. O sega ke. Ba ku jeni muye ko ni shebana de onu yesu le kala to katugu jitala ko hera dogera kolondal ka susul hera to yi shebana de bodo sheba ade ma mun bu susuli ke nyo susula ko to katugu jitala ko donc ko hera bana kolondal chogodi susuli kala onu bu susu nyoti bien awo Shebana den to tomo duma o to ka dumuni yoro ya ka ubalo yoro ya ni wo bla ka tugu jitala ko e bi balo bi yoro mina ni o ba ka tugu yoro o tenyumai ya fam o tenyumai sila ya fam voilà o tenyumai ewa gafo be gafo jumende be chama be wala d'accord ami do jumel la o jumel Ami domune fane to dombi. Vie ala Musa. Jeudi. Septembre kalo kile bi saba samba flalen wan kele. Septembre kalo ti sabide. Ale bi sabide. Parce que ale bi sabade. Parce que tubabu kala nambara kalo de. Chuguri. Don te kelen o. Do bi sabaye, do bi sabani kelen, do mugani segi, do mugani kono do. Watila. Donc vraiment. Oluta te donc ni kalo ni koni bi sabade. Watewa. Number septembre amta. Octobre bi sabani kelen ya oluka kala bo chobola février tumando la mugani segi tumando mugani konon voilà donc gafa ambule je nuye musibe bi amba yela ma bamana ganna amba damani la sentinelle ulukodi la sentinelle ale kumana metalike maître Kasum Tapo ale konko ni ale kube metalike gouvernement nyama place la ni o docteur Shogel Kugala Maigay ko ale konko be wala seme kata iyera di kiri tigila mugo ma walsa ubseka kiri o ale ka kiri bara olu jatemne inafo akayen kake chugo mina maître Kasum Tapo ni ale ka la selie ka bola sentinelle o konana li biamto sentinelle ale konana e kiri tigila mɔgɔ minnu olu ka fara ɲɔgɔn kulu be n'o be tali kɛ procureur la ni magistrat ni a bɛ fɔ kulu kofɔlen ma ko RFSima olu kɔni yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan ko gouvernement ɲɛma ni o ye docteur Shogel Kugala Mayiga ale ni responsable caman ko suprême responsable caman ko olu kɔni disqualifiera ka sabu kɛ ko baara taabolo kɔni ko o tɛ ka ɲɛ u bolo de hukumu kɔnɔna la ni kulu kofɔlen n'o ye RFSima ye olu y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ko u dɛsɛra u disqualifiera ni bɔra sentinelle ale ka laseli o ye nin ye lasini bila kɛrɛfɛ l'indépendant an b'o sɛgɛrɛ ale ko di indépendant ale kumana min bɛ tali kɛ kunungo politikitɔn ka fara ɲɔgɔn kulu min bɛ ni yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kulu politikitɔn min b'a kɔnɔ a bɛ t'i jɔ politikitɔn kɛmɛ bɔyanko la n'a bɛ fɔ ma ko cadre d'échange de partis et regroupement politique pour une transition réussie au Mali olu kɔni ni kunnafonidilaw ye barolasigi kɔni kɛ kunungo barolasigi kɔni bolila fɛn jumɛn de kan o y'a yira k'a fɔ ko kɔni y'a mɛn min bɛ tali kɛ docteur Shogel Kugala Mayiga ko a kɔni ye laseli dɔw kɛ min b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmakala ta fo ka taa se wasadekala
kalata minnu ni olu kɔni bolo dalen no san 2022 ko olu kɔni bɛ se ka bɔ u dɔgɔkɔrɔ ka waatinin dɔ kɔni fara o kan o de hukumu kɔnɔna na nin kulu kofɔlen no cadre d'échange mɔgɔw ye olu kɔni kunnafonidilaw barolasigi ka yira k'a fɔ ko gouvernement ɲɛmaa bɔra ka laseli min kɛ ko o tɛ olu fɛla ye k'u ka ɲi ka camancɛ fanga ko waati kofɔlen min fɔra ni o ye kalo 18 ye ko ka o kɔni ka o bato walasa ka sabu kɛ u ye kalikasiyɛn min kɛ fasodenw ɲɛna walasa u ka kumakan u yɛrɛ kana se ka o sɔsɔ cogo min na cadre d'échange mɔgɔw olu kɔni insistera walasa min tali kɛ hakɛ min kɔni dira walasa camancɛ fanga o bɛ se ka bato cogo min na ni o ye kalo 18 ye indépendant ale ka laseli o ye nin ye Albi amto indépendant ale kɔnɔna na mitali kɛ Ismaël Sakoni ale fɛnɛɲɔgɔnkulu bɛ n'a bɛ fɔ ma ko plateforme jigiya kura ale fɛnɛ kumana ale y'a yira k'a fɔ ko ka kalata minnu bɛ nali ko ka olu bɔ u dɔgɔkɔrɔ ko kɔni ye filiba de politique ko ta fanfɛla la ale ni fɛnɛ ko o b'a yira k'a fɔ camancɛ fanga mɔgɔw u kɔni u dɛsɛra n'u ye kalata kofɔlen ninnu kɔni bɔ o dɔgɔkɔrɔ ko ye filiba ye politique ko ta fanfɛla la ni fɛnɛ o b'a yira k'a fɔ ko u dɛsɛra u ka baara o la indépendant ale ka laseli o ye nin ye. Indépendant bila kɛrɛfɛ an ka l'indicateur de renouveau secret. Indicateur de renouveau ale kumana fɛn min kan o de ye 2e arrondissement ale kɔni commissaire kɔrɔ dɔ n'o bɛ tali kɛ Mariam Dumbiala ko ale kɔni fɛnɛ déférera ka taa n'o ye tali kɛ kiiritigɛlamɔgɔw olu kɔni ka bolo kan indicateur de renouveau ale ka laseli o ye nin ye. Am to ale kɔnɔ hali bi nka sisan an bɛ taa segukaw olu fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ bamancikɛ wale kɛbaaw kɔni olu kɛn bɛ sababu ye segukaw olu fɛ yen nɔ segu dugu caman mɔgɔw kɔni u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ bamanci wale kɔni kɛbaaw bɛ ka gɛrɛya modèle bɛɛ ta ka ɲɛsin o ma o de hukumu kɔnɔna na maa caman kɔni u sigiyɔrɔ bila walasa lakana bɛ fan mun fɛ ka u ɲɛsin yen ma walasa u bɛ se ka lakana ɲuman o sɔrɔ cogo min na indicateur de renouveau ale ka laseli o ye nin ye nka sisan an bi an to a kɔnɔna na an bɛ taa kucalakaw olu fɛ yen sisan yira k'a fɔ polisi dɔ kɔni bɛ kucalakaw fɛ yen nɔ ale kɔni k'u bɛ ka zon dɛmɛ u ka baara la a b'i n'a fɔ ale kɔni k'u ye zon ka complice a b'u dɛmɛ walasa suɲɛniw bɛ se ka o kɛ cogo min na indicateur de renouveau ale ka laseli ye nin ye hali bi an bɛ to ale kɔnɔna na yira k'a fɔ présidence ni o kɔni jamana ɲɛmaa ale kɔni ka baarayɔrɔ n'a dagayɔrɔ a yira k'a fɔ o secrétaire général kɔrɔ kɔni n'o ye docteur Kalilu Dumbiya ko ale kɔni tununnen no a bɛ dɔgɔkun 3 bɔɲɔn ko o bɔ indicateur de renouveau ale ka laseli o ye nin ayiwa polisi yɛrɛ ka zone de mɛn ka suɲɛli kɛ an b'o wele cogo di bamanankan na o bɛ se ka wele cogo di polisi mun bɛ zone de mɛn ka suɲɛli kɛ o bɛɛ tɛ zon ye yan o bɛɛ ye zon ye ayiwa gafe mun tɔgɔ le sɔrɔ esɔrɔ ale kumana fɛn min kan o de bɛ tali kɛ ɲamako bamako yan nɔ a yira k'a fɔ ko ɲama kɔni ale bɛ bɔncogo modèle bɛɛ lajɛlen na faba o kɔnɔna na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko hali jamana ɲɛmaaw olu kɔni dɛsɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ɲamabɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw olu bɛ se ka ɲini cogo min na ko u kɔni u dɛsɛlen don ka sabu kɛ musakako ta fanfɛla o de hukumu kɔnɔna na bamako kɔni ko fan bɛɛ kɔni o kɛlen don ɲamabɔyɔrɔ ye esɔrɔ ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to esɔrɔ kɔnɔna na nka sisan farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla na Ligue des champions féminine n'o bɛ tali kɛ muso olu ka Ligue des champions kɔnɔna na a yira k'a fɔ AS Mande ale ni Wadi Degala olu de kɔni bɛ na ni Ligue des champions kofɔlenw baaraw bɛ dolanciw olu nun don esɔrɔ ale ka laseli o ye nin ye. esɔrɔ i b'o bila kɛrɛfɛ an bɛ info matin sɛgɛrɛ. info matin ale kumana kunnafoniw kɔni caman bɛ ka cari dugu kɔni kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko rusilakaw ka société dɔ kɔni bɛ n'a ɲɛsinnen don lakanata baaraw ma n'a bɛ fɔ o ma ko Wagner ko olu kɔni ka ɲi ka na Mali la ka min tali kɛ Imama Mamadou Diko ale y'a yira k'a fɔ ko ni société kofɔlen ka nali Mali la ko o tɛ ale fɛla ye ni kunnafoni a bɔra info matin o kɔnɔna na hali bi an bɛ to info matin ale kɔnɔna na a yira k'a fɔ prix min ni a bɛ fɔ o ma ko prix pour le développement même an ka muso kɔni bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Kumare Mariam ale kɔni ye o prix kofɔlen sɔrɔ ka sabu kɛ ko a ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ la walasa développement o bɛ se ka kɛ cogo min na farafinna kɔni ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di a ma a ka cɛsiri o kɔsɔn info matin ale ka laseli o ye nin ye. N'i y'o bila kɛrɛfɛ an b'a sɔrɔ ka kuncɛ ka dala ka ɲini gafe mun tɔgɔ le challenger.
Tanjara ale kumana me wati mina iko si sa ko korosene na oluka farano kulu mi na be foma ko union ay uluko na ira ka foko uluko ni sonko ale lo ko so ba krenkren la ka ta ka nyeshi gouvernement nyama mani oye Dr. Shogel Kokala Maïga ko na ira ka foko u kon ni sonko ale no ka sabu ke ko bara munu ni oleni u ka lanyunu ko o kon te ka se ka nyana bo gouvernement nyama o fodo kum kon na ko unu sonko ale o do ngoni kuna fulbora Kormuku Senela Oluka Kuluro Nabefoma ko Union Ali bi ambeto challenger ale konnana ha yira kafo manga no kon willa chantier do kon konnana jatula ka olufu no holwere ukmun konnana gar national ale sergent do kon ye kirike ayire no fulu yira kafo ko ka kirike ire kon ye malla ko o koni o dagale te challenger ale kala sili o eni ka kiriki yere o eta so jera berede o te kiriyede o dum kale dibande tasara kele jago bomandi de aya ala kan gisola no koni fama ko jo joro la maka kirigi yere na yo to jamano ke bris nyagami mati yere soro ali kam ko ka yere lakana o bulani jamana ke bris nyagami de donc ambo kuma la donc do mba voye faso ka jo faso la lakana ke dia lakana ke bawmo mana beto yere bolo abuke an jamana bina ke anta shidon yede parce que jamana ni mo ni u korosile te u bla u yarama dron avec bejambla du mandi jamana la donc jamana den ko don jamana nyema ko don anga ferati ke jona yani ga fo nan tumba don o dunye nimsade wasra da kumatemena donc ala ka bisola bon meta yalla ni bamo ko doni parce que duna yiti bamo ko don meta yalla ni doni nazaro bina bamo ko watu minna Oulana Bamako en 1883. 1883. 1er février 1883. Général, colonel Boni de Sbor ne Archina Dona Bamako. Borni de Sbor. Ani Archina donc Bamako Dona Djonia Djurula. Ubora Kai Kata Kita Kabo Kita Kata Kati Kabo Kita Kana Bamako. Usigre Yorom folo. Ou donner Bamako. Meriba bi yoromina. Jume? Meriba bi yoromina. U choko odela. Odi u sigiro fole. Donc le logement era couvert. Asro foide. Ye campement de blaorola. U campe una ni foye. Una na casa fendi bulu. U sigira ko ka bugu jo. O yorola folo. Le 7, clé woloula, una lenko parce qu'ils sont arrivés le 1er février le 7. Meriba bi yoromina nyebala somu meribala. O joli damne. Ni tar meriba kere kolon do be jidala jan yo kolon sen damne parce que mo bi jila pour que ka sojo effectivement asro titi nyara de tumbe Bamako kotigiya bon des bor ko titi nyara ma kata awole ko de dugutigi mba sini kene fem ye kamalen koro dugu kono mba fo kana barake numana malfa fle ne anyi simboko dugu bichi ko malfa fle ni kamalen koro manna mum se barla fanga bula ka na barake mbaduguji atara fo titi nyare donc kamalen nana uye baradamne titi nyare ni bondis bor caractère bor wadu ko okuma ko etu manga duguji biso manga duguji ni mo mana ko no e ferede ko ale duguji we baga ale tunti buduji we ayo fodron pour que mo go kana jabala voilà donc sauf folo mun jora tubabu fe u donen Bamako meriba ni donen meriba la so belebel ba mun nyese meri yere bi so mun gono uli wodojo uli ka baraka kono après ils appellent ça le campement katola parce que le fama bu ñoom falen ka fama nona ba fo le lieutenant de 31 kato yala ka simple atara ponje atara kulba atara katiko her ko pour que anga lakana anga fere ambe bo dugu kono ambe ta kulba ambanga pale jo kulba nan joro kulba ambe mogoti bo roshi nan nyatala o et puis Bamako bi duguma faut que ça soro ko yiru beya finye beya yiru beya ambasigiya ko ponje ambi sardasu docteur sos jowara la ni kele kar ni mo mumbana
banana an bɛ taa furakɛ a bɔ kati ye mun ye donda ye ani bamakɔ cɛ ka bɔ kita ani kaya bɛ bɔ min na an bɛ an ka kan cogo la donc a filɛ nin ye ko kan bɛ jɔ kati a bɛ kita ni bamakɔ cɛ an bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ Pongé an b'an ka sigi baara yɔrɔ jɔ Kuluba donc Kuluba sigi cogo naani filɛ donc u y'a bɔ o fɛ Kuluba banna u bɔra duguma u yɛlɛ sanfɛ voilà o kɔfɛ de dugu u ye dugu tracé k'u ka baara yɔrɔ dilan k'u ka bolon dilan u ka taa ka segin dilan donc i bɛ tubabu dɔn ko u ye gare dilan parce que u mago bɛ terrain na u ye poste dilan parce que u mago bɛ lettre la parce que tubabu lettre tun ka d'a ye u ye église dilan parce que ka taa prière kɛ o ka d'u ye u y'a daminɛ k'a dilan u ye commissariat central dilan premier arrondissement o de ye commissariat central ye u ye foyer de métis dilan ministère de l'éducation bi yɔrɔ min na o de ye foyer de métis u y'o so jɔ n'u ye den fɛn sɔrɔ an balimamuso fɛ métisiw u b'o minɛ u bɛ n'a mara o yɔrɔ la olu b'u balo foyer de métis PMI Mali bi yɔrɔ min na u y'o jɔ mɔgɔ mun baara kɛ u nɔfɛ k'o dispensaire de fonctionnaire u y'a kɛ olu ka mɔgɔw donc mɔgɔ mun baara kɛ u nɔfɛ olu bɛ taa o furakɛ o yɔrɔ la d'accord administration territoriale yɔrɔ min na u y'o jɔ ça c'est le cercle commandant cercle tun b'o yɔrɔ de la en ministère de l'administration territoriale fanfɛla ye oui o de ye commandant cercle tun bɛ jɔ o de la premier arrondissement commissaire o tun b'a fɔ ma commissariat central o dɔrɔn de ye policiers ye deuxième arrondissement poudrière o y'a sɔrɔ dugu o waati ni Bamakɔ bɛ jɛ i ɲɛ bɛ fɛn na wɔlɔfɔbugu ninnu tɛ yen donc olu b'a fɛ k'o ko mugu bulon belebeleba o y'o dilan Kati mugu bulon fitinin n'u mɔgɔ mun na teliya la Bamakɔ u taara o dilan o de poudrière ye dingɛ de bɛ o yɔrɔ la k'a kɛ mugu bulon ye donc n'u jiginna mugu mun na Kati ni mɔgɔ b'a la Bamakɔ u bɛ taa o mara o yɔrɔ de la o de kama u b'a fɔ deuxième b'a fɔ poudrière ni hakili b'a la poudrière donc u tun bɛ taa ko mugu mara o yɔrɔ la k'a jɛnya o la dɔɔni donc ni teliyara n'u mɔgɔ sera mugu ma u bɛ taa o la maintenant n'a u sera mugu ba ma u bɛ yɛlɛ Kati voilà donc i m'a ye tubabu ma fɛn kɛ u kun fɛ a bɛɛ k'u jateminɛ maintenant u ko ɲar'o ma ko a bɛ bɔ jetu la a bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔni a bɛ na ɲarala yan fɛ an bɛ yɔrɔ min na ko aw bɛ yɔrɔ min na an mago b'o la an b'a kɛ tubabu kin ye donc n'i y'a lajɛ ka taa ministère de l'éducation la ka yɛlɛ fo Kuluba e bɛ tubabu so dɔrɔn de ye donc olu y'u ka carte administrative jɔ o yɔrɔ la u ka kan jɔ e m'a ye wa wa so ninnu bɛɛ u bɛɛ jɔ cogo u bɛɛ jogini u bɛɛ y'u ta ye olu ka baara yɔrɔ don ka taa n'i taara côté droit la hôtel grand hôtel yɔrɔ min na ka yɛlɛ côté gauche la o bɛɛ y'u ta ye ka taa n'a ye fo côté dɔ na terrain bi yɔrɔ min na stade wanzɛn bi yɔrɔ min na u y'o bɛɛ jɔ donc n'u bɔra Kuluba u bɛ tɛmɛ ka na place Maginot la u bɛ tɛmɛ église Bada la u bɛ taa église la u bɛ tɛmɛ ka taa Bada la donc u ye Bamakɔ dilan o cogo la baara banna donc u ye Bamakɔ tracé o cogo la ko le quartier indigène o ye maintenant kura Ɲarela Bozola le quartier tubabu ça c'est sûr maintenant fɛn dɔ tun bɛ yen tubabu ɲɛmaa bɛɛ tun bɛ yota bɛ yɔrɔ min na kan bɛ yɔrɔ min na tubabu ɲɛmaa tun bɛ faamaw bɛɛ tun sigilen don yɔrɔ la o waati u y'a kori u tun ma kɔgɔ jɛ la u ye zinzan de k'a la nɛgɛ bɛrɛbɛlɛ maintenant cɛ ganaw de bɛ taa baara kɛ olu fɛ olu tɛ muso ta cɛ ganaw de bɛ taa baara kɛ o fɛ donc ni fitiri sera cɛ gana si tɛ se olu fɛ u tɛ sɔn cɛ ganaw bɛɛ bɛ bɔ u kan ka soli ka na soli ka bɔ ka soli ka na ka taa so ka na o man ɲi dasan bɛ yɔrɔ min na u y'o yɛrɛ tigɛ k'a d'u ma o de ko cɛ gana kɔlɔkɔtɔbugu o de kɛra Dasalami o de kɛra cɛ gana kɔlɔkɔtɔbugu donc o de kɛra Dasalami sisan non c'est pas la peine cɛ gana ka segin k'a bɛ taa ka na yɔrɔ ɲini u ka to yen ka to yɔrɔ la donc u b'u si yɔrɔ la ni dugu jɛra u bɛna don ka o baara kɛ 18h u bɛ taa bɛɛ bɛ bɔ maa si tɛ si kan kɔnɔ maa si tɛ si kan kɔnɔ tubabu y'u ka fɛɛrɛ kɛ o cogo de la donc n b'a fɛ k'o de fɔ ye bi a bɛ k'i bolo farankan ye n b'a fɔ i ni ce merci